Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na min ye kunnafoniya bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana sɛnɛ mɔni ani baganmara ale ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba baaraw b'a la ka sigi sen kan an bɛna kuma o kan bidonkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ jɛkuluba min ni o sigilen bɛ ka se ka iziniko ani jagokɔɲaw kɔni jateminɛ olu kɔni ye sigi kɛ ka hakilijagabaw kɛ san tɛmɛnen baarakɛlaw kan an bɛna kuma o fana kan bidonkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw bisimila. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na sigi belebeleba min ni o kɔni bɛ kɛ waasa ka se ka an ka jamana sɛnɛ baganmara ani mɔni yiriwa o baara ɲɛbilaw kɔni nun donna an ka jamana kɔnɔna na barisabu minisiriso min ni ale sigilen don baganmara ani mɔni kɔni hukumu kɔnɔ olu ye jɛkulu kɔni sigi jɛkulu min ni olu ka baara de kɔni bɛna ɲɛsin ka ni sigi belebeleba in ka se ka a baaraw kɔni labɛn fɛn min ye ka fara o kan nin kɛnɛ in kana na u ye ja kɔni jira ja min ni o kɔni ye nin sigi belebeleba in ale tamasere ye n'an ko ma ko logo fɔ ka taa se baara minnu ni o kan ka kɛ nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in kɔni kɛnɛ kana na ni o ye état généraux ye u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni dangɛnɛmaya fɛn min nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmɔw u kɛn bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sabati waasa nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min ni a bɛna kɛ hakilijagabɔ ye an ka jamana baganmara mɔni ani sɛnɛ kɔni yiriwali kɔni kana na a ka se ka san sɔrɔ. An ka jamana jɛkulu min ni o sigilen don ka se ka jateminɛ kɔni boli jago ani izini kɔɲaw kɔni kana na fɛn min ye u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ sigi min ni o y'o kɔni kɛ hakili jagabɔ ye san 2024 ale baara kelen kɔni kana na u ka sigi bolila burukɔɲaw de ka jateminɛw kɔni kɛ jateminɛw kɔni kɔfɛ u ye fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ fɛɛrɛ kuntalajan ye waasa buruko o bɛ se ka nɔgɔya jamana in kɔnɔ cogoya min na sigi in kɛra Bamakɔ yan nɔ min kɛnɛ kana na an ka jamana maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ jago ani izini kɔɲaw ma u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakilijagabɔ kɛ gɛlɛya min bɛ baara in kɔnɔna na ani fɛn bɔda min bɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ni ka kow kɔni sigi sen kan. An bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ baɲumankɛtɔn Amsod Maw u n'u dɛmɛbaa jɛkulu INFP Mali ka taa se coopération italienne ma u kɔni ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka dɔgɔtɔrɔso kɔni sigi sen kan min kɔni labɛnnen don bolomafɛn kɔnɔ ni a bɛ ta ka taa banabaatɔ kɔni sɛgɛrɛ fɔ u sigiyɔrɔ kɔni na n'an ko ma ko clinique mobile fɛn min ye ale kɔni baara in a bɛ sen na an ka jamana kɔni kɔnɔna na a bɛ waati damadɔ kɔni bɔ a kɛra sababuya ye ni ka maa caman ka olu kɔni furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni degun kɛra sababuya ye k'u bɔ u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa min ye Congo Gamu fɔ ka taa se Tiliwati kɔni mɔ fɛn min ye ni maa ninnu olu kɔni ye furakɛliw kɔni sɔrɔ maa 191 baara daminɛ ni bi cɛ olu de kɔni sera ka furakɛ baara in kuntala janya ye kalo 4 bɔɲɔgɔnko kɔni ye a ɲɛsinnen don Gawo ani Buramukaw kɔni mɔ waasa maa minnu ni u ni dɔgɔtɔrɔsow kɔni ka ja ka se ka dɔgɔtɔrɔso kɔni ta ka taa u sɔrɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u furakɛ ni wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni ni seba tɛ u ye u ka kɛnɛyakow ka se ka sabati maa min ni ale bɛ faso Maliba kɔni kɔnɔ INFP Mali ale kɔni tɔgɔ la fɛn min ye o ɲɛmaa dankan ni o kɔni ye Marie Consolée Mukan Zendo ye ale wulila ka taa i ɲɛda min ye Congo Gamukaw kɔni kan ka bɛn min ye juin kalo tile 30 san 2026 ka se ka taa baara min b'a la ka kɛ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔw la ka se ka o baaraw jateminɛ. An ka jamana dɔgɔtɔrɔba minnu ni olu kɔni ye san nayɛlɛ sɔrɔ jamana ale kɔni kɔkanna na fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la professeur Ogobara ka jiminde ka taa se Toloba ani docteur Dinkorma T Wɛlɛgɛmu ninnu kɔni kɛlen kɔ ka jɔnjɔn kɔni sɔrɔ jamana ale kɔkanna na u bisimilala an ka jamana minisiri fɛ minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunadamadenya yiriwa mɔ ni o ye Asan Bajalo Ture ye ka taa se an ka jamana sanfɛ kalanko ani ɲinini minisiri kɔni mɔ ni o ye Burama Kansayi ye ni minisiri fila
fila ye ni maa nunu kɔni bisimila k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye jamana kunkɔrɔtali min kɛ jamana kɔkan na ka se ka o foli kɔni kɛ u ye ni maa nunu fana u ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ u y'a ta ni ka bonya kɔni bɛɛ lajɛlen di Mali ɲininikɛlaw mɔ waasa ka se k'a jira k'a fɔ dɔ ka fara cɛsiri kan an ka jamana ale ka se ka yiriwa kɛnɛya ko bunakun kan. An bɛ taa tɔnbutukaw fɛ yen nɔ musow olu ɲɛji cɛ soba minnu kɔni bɛ yen nɔ fɛn min ye u b'a la ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu taara ka u sɛgɛrɛ k'a da u ka lahalaw kɔni kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni bolo dalen don tɔnbutukaw fɛ yen nɔ nin yɔrɔ lakananen a bɛ musow ani npogotigininw kɔni bisimila sanga ani waati ni ka u dɛmɛ hakiliko ta fan fɛ u kɛlen kɔ ka gɛlɛyaw kɔni sɔrɔ ani ka min ye tɛgɛminɛ yɔrɔ ka o kɔni di an balakaw mɔ waasa sen yɛrɛ kɔrɔ u ka se ka o baaraw kɔni nun don nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛ kun de ye ka se ka an ka jamana musolakaw k'u dɛmɛ ni ka u kwadisiw kɔni da gɛlɛyaw la a baaraw kɔni nun donna Nations Unies n'a dɛmɛbaajɛkulu kɔni fɛ an ka jamana musolakaw olu tangali kama. An ka jamana kibaraw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Sudan jamana na diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ye a jira k'a fɔ Sudan yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko El Obeid fɛn min ye ko gɛrɛntɛjugu ani tɔɔrɔjugu kɔni kundalen don yɔrɔ in kɔni kan k'a sababuya kɛ min ye buna adamadenya ko a lahala kɔni gɛlɛyalen don k'a sababuya kɛ fɛn min ye gɛrɛntɛjugu ani tɔɔrɔjugu o kɔni b'a la ka mugujugu ka o suru jamanaden kan nabilalew ka ni o ye civiliw kɔni ye fɛn min ye u ka yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Kordofan ni a bɛ u ka jamana kɛɲɛkɛyanfan kɔni fɛ a yɔrɔ kɔni kalayan bɛɛ dugukolo kalayalen don jamanaden kan nabilalenw kɔni bolo an bɛ waati min na ko sisan maa minnu ni olu kɔni ka baaraw ɲɛsin bɛ bunadamadenya dɛmɛ kɔni ma a gɛlɛyalen don u bolo ni ka se ka don ka taa dɛmɛ ta k'a ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma. An bɛ taa Gazakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye OCHA ale kɔni ka kɔrɔfɔw la a ko min ye gɛlɛya kɔni donnen don Gaza kɔnɔ ka sababuya kɛ sɔrɔdasiw olu kɔni b'a la ka gosili kɔni ta ka yɔrɔw kɔni sɛgɛrɛ o kɛlen don sababuya ye buna adamadenya wuli ka jɔ ni ka o kɔni bila ngalama na maa caman bɛ yen ko olu kɔni mako bɛɛ fɛn min ye dɛmɛ la nka ko dɛmɛ in baara gɛlɛyalen don ka sababuya kɛ musakantanya ani yɔrɔ ninnu lasɔrɔli ale gɛlɛyaw ye. An bɛ taa Centrafrique ale kɔni jamana kɔnɔna na fɛn min ye a jirala k'a fɔ Nations Unies ale ka kɔrɔfɔw la ko min ye u b'a la ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka dɛmɛ ta ka maanifinw kɔni sɛgɛrɛ nka u ka yɔrɔ min kɔni bɛ yen ni a bɛ wele ko Damdafok k'a ni Sudan jamana bɛ dancɛ kɔni na maa caman de kɔni bɛ yen minnu mako bɛ siyɔrɔ ji sanuma furakɛli ani tangali la k'a sababuya kɛ min ye a yɔrɔ kɔni sigi gɛlɛyalen don lakanabaliya fo ka taa se sanjibaw kɔni b'a la ka jigin u ka jamana kɔnɔna na. An lamɛnbaaw an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tulo ma dali la a y'aw sɔgɔlen to bunadamadenya ni yiriwa radio so ACD FM na ni Alahu taala sɔnna ma a bɛna kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ n bɛ taa in lasira ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la nin waati in na o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.